أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. Ambado ambe aufu malikono ani malikoka ninye anduntoye anga emson kono no seko ani dongo walanda dikene seko ni dongo sigilembe muka ode anyere biseka anga feun na fadon togo ya mina baka munu bi kungo kono ani sogono bakaw fo ka taa se yiriw turabu ala tɔgɔw dɔɔni fin ka se ka nafa ɲɛ ɲɔgɔn ye na a ye sabu ala ye fɛn fɛn da dugukolo ka si tɛ yen min ye fɛn fu ye fɛn fu t'a la a bɛ se ka kɛ e de tɛ a nafa dɔn n'i y'a nafa dɔn i b'a dɔn fu t'a la furakisɛ dɔw bɛ na anw fɛ Afiriki yan an b'u kunu u b'an ka banaw ban an yɛrɛ bɛ kɛnɛya sɔrɔ mɛ e bɛ k'i ka yiri min lagosi dɛ o dɔwɛrɛ tɛ yiri mugu bɔlen kɔ wala yiri dili jalan de don n terikɛ i bɛ furakisɛ caman kunu yan n'o dilan fɛn fɔr'i ye i tɛ se k'a kunu e tɛ se k'a kunu i ka yiri in dɛ asuru b'o la o ye adamaden yɛrɛ de ye o de la fɛn fila bɛ yen bi diɲɛ kɔnɔ ɲɛnɛmaya sigilen b'o de kan a fɔlɔ adamaden protection kɛ i yɛrɛ la sigi an ka diɲɛ laban tile fɛn dɔ bɛ a ɲɔ ɲɛna a donna an ka société kɔnɔ fo ka cɛ juguya o de la i bɛ taa an ka duba o duba kɔnɔ bi i b'a sɔrɔ a bɛɛ cilen don mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kan o si dusukun tɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛ bɔda ɲini de la wa bɛɛ ye balimamaw yɛrɛ dama ye kɔrɔw dɔgɔw kɔrɔkɛmuso ni dɔgɔkɛmuso olu tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ kɔrɔkɛ ni dɔgɔkɛ yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kan olu tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ i bɛ taa sɔrɔ olu b'o togo la ɲɔgɔn kan yen ten denw fana bɛ na tugu faw nɔfɛ o kɛlɛ la a ka bɔ ɲɔgɔn kan man fisa o ye duba in bɛɛ cira wa a ciba tɛ foyi ye manamana ko kɔ koyi ɲinɛ de kɛra kɔrɔlenw kɔ kow bilala fɔlɔ dutigi tun bɛ malo suma wala a bɛ ɲɔ suma a b'a suma ni kan dɔ de ye k'a di dudenw ma a bɛ di muso min fana ma i b'a sɔrɔ kan dɔ b'o da o bɛ daga sigi n'o ye suma bɛ bɔ ni kan dɔ ye duden minnu b'o dun u dusukun bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ u tɛ ɲɔgɔn labila u tɛ se ka fara n'anw teliyara o ma bɛɛ b'i sen kan bɛɛ b'i sen kan dutigi yɛrɛ bɛ bali ka na ko dɔw de y'a ka du kɔnɔ o b'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra c'est trop tard hasidiya warala dabali jugukɛ ye fanga sɔrɔ n'i y'i sigi bi ko tɛ tiɲɛ ye ko tɛ tiɲɛ ye walahi u b'i ta tiɲɛ k'i sigi sen tapara kɔnɔ ni miliyari b'i kun u b'a ban hadamadenw b'i dabali k'i ka nafolo ban pewu k'i kɛ yeko fila ye u b'i dabali k'i ka kɛnɛya tiɲɛ pewu
i musow bɛ taa bɔlɔn fɛ ka taa kulonkɛ kɛ cɛ wɛrɛw fɛ mɔgɔ hasidiya bɛ minɛ ni nin bɛɛ ye k'i denw dabali k'u kɛ dulɔminaw ye k'u kɛ dangadenw ye k'u kɛ maalankolonw ye u si tɛ se ka sɛbɛ sira ta nin bɛɛ dabali jugu bɛ kɛ dɔw fɛ karisa ka du kɔni b'a halaki n'u ye e kɛ banabaatɔ ye k'i ka sokɔnɔna tiɲɛ i bolo u y'i fa o muso 2 3 b'e bolo u y'i fa dɛ musow t'u ka ɲini fɛn sɔrɔ e bolo so kɔnɔ munna u bɛ sigi min ni min ni limaniya ma si dugu bi jɛ u bɛ taa ta ɲɛnabɔ fan wɛrɛ fɛ dɛ k'i sigi k'i bolo 2 da i sen kan ko nin t'i tiɲɛ ye nin t'i tiɲɛ ye o bɛ halaki min se adamaden ma farafinna yan kulonkɛ tɛ dɛ tuma an ka kungo kɔnɔfɛnw an'an ka laadalafɛnw olu de préparelen bɛ kabini lawale la tiɲɛnikɛla juguman minnu bɛ ji jukɔrɔ mɔgɔw kɛlɛli kama ka sɔrɔ u ma fingiw la u ma jɛkow la u yecogo kama dɔrɔn e ni jɔ ye karisa denkɛni tɛ wa baara wulila i bolo dɛ o ka etazi jɔw ɲɛna a ka mobili san i tɛna ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ minnu b'a f'i ɲɛna ko baara ɲɛna a ka sɔrɔ i labɛnnen bɛ dɛ n'olu kelen de bɛ taa tasuma da i kan f'i bɛ tila k'i yɛrɛ ɲininka ko mun ye n bila nin na dama min bɔra aventure la ka na faso ci k'a jɔ o kelen ka faso jɔ o taalen kɔ min y'o sɔrɔ o b'a dɔn n'i ma bɛn ni mɔgɔ ɲɛnɛma ye k'i bɔ bolo la i bɛ sa dingɛ kɔnɔ i tɛ se ka bɔ tugun o tuma o labɛnw an bɛ wari fɛ tiɲɛ don kɛnɛya kɔfɛ nafolo de bɛ na n'i ye ni kɛnɛya sɔrɔ nafolo de bɛ na ni kɛnɛya fana sɔrɔli f'i ka protection k'i yɛrɛ la dɛ bana caman bɛ maanifinw kan bi a bɛ taa ala bana ye dɛ dɔw bɛ yen an yɛrɛ ka ɲininiw b'o la a dɔw bɛ yen mɔgɔnifin ɲɔgɔn jugu y'o k'i la n'o farala ɲɔgɔn kan karamɔgɔkɛ a ma nɔgɔn dɛ o tuma na yiri 7 b'an bolo k'a fara ala tɔgɔw kan n'a laadafɛnw an kelen don k'a labɛn dabalijugu kɛra e mɔgɔ min na k'i mago sa k'i sigi k'i dolo datugu pewu hali mɔgɔ t'a f'i ma i ni ɲankuma maa o maa kun b'a f'e ma hɛrɛ a bɛɛ bɛ bɔnɛ de f'i ye n'a kɛra i la ka se niveau dɔ ma hali i ni muso tɛ bɛn i ko man di i ka denbaya hali ko tɛ jɛ u ye n'i donna du kɔnɔ dɔrɔn a bɛ k'i komi saya kɛra n'i bɔra i b'a sɔrɔ du bɛɛ bɛ libéré bɛɛ bɛ lafiya dabalijugu bɛ nin kɛ hadamaden na yarɔ o y'i yɛrɛ n'i ka maradenw ye arijigɛ kɔni tɛ rendez-vous taara e a bɛ kɛ fiɲɛ ye ka tɛmɛ o yɛrɛ ka jugu ni ma ni fɛn bɛɛ ye i jigi dala kan ko dɔ ko a bɛna i ka bitigi binnen dɔ ko a bɛna 100 000 d'i ma k'i ka jago lawuli i n'o kumanen ka ban kɔfɛ o tilala k'a f'i ye ko a ma ɲɛ sɔrɔ n'i y'o cayali i ka ko la fan bɛɛ fɛ a tun tɛ deli ka kɛ hali côté minnu fɛ a bɛ ka kɛ ten ka n'i sigi tugun dɛ wuli k'i jɔ nin fɛn minnu labɛnnen 2 an bolo n'i y'u sɔrɔ e min dolo fagara u bɛ k'a kɛ min na a n'u ye kɔrɔlen kɛ min kan n'i kamana ganna i ma se ka bɔcogo sɔrɔ a kɔnɔ n'i ye nin sɔrɔ k'a k'a kɛcogo la i ka fɛn o fɛn pegediri ma n'a tiɲɛ n'i bolo ka tɛmɛ wala o kɛmɛ ka kale da minnu fana ɲɛ nin bɛɛ de don parce que kɔrɔlen de b'e bolo pour que kɔrɔlen ka tiɲɛ jugu bi kale de da kura ɲɛ kura tɛ na
nafolotigi caman binna tan de n'i ye nin sɔmi sɔrɔ i yɛrɛ la dɔrɔn wuli dɛ i mago satɔ don pewu nafolo mana caya cogo o cogo ni fɛn ti fara k'a fɔ dɔ de bɛ bɔ a la don o don i mɛnnen ye kalo damadɔ ye o la don i bɛ taa fɔ jigi kɔ o y'a sɔrɔ a banna laɲini y'o de ye u bɛ kale de da arijɛgɛ kura nataw ɲɛ a si tɛ na n'a min ko a bɛna dɔrɔn o bɛna gosi kale la o bɛ sigi donc toujours kɔrɔlen sisan e b'a fɛ i bɛ fonctionner n'o de ye n'i ma hakili sɔrɔ joona ka wuli dɔrɔn o b'i mago sa ni kale ma bɔ yen dɔrɔn i mago bɛ sa mɔgɔninfinya yɛrɛ ye kalan dɔ de ye i tɛ cogo min ka kɔrɔ n'i y'i ye ten dɔrɔn wuli k'i jɔ kana ɲini i yɛrɛ kɔ sangasi afiriki ya a ma nɔgɔn dɛ kan'i sigi k'i bolo fila da i sen kan awɔ e ti fɛn kɛ mɔgɔ la o bɛ yen mɛ mɔgɔw t'a kɛ la o tɛ tiɲɛ ye dɛ ne bɛ maa o maa la k'a bɛ nɛɛma kɔnɔ a suturalen don a kisilen bɛ a sigilen tɛ dɛ ni min y'a ta fɔ k'a nugu i kulo kɔrɔ a kana don i kunna k'o bɛ sɛmɛ ala la tiɲɛ don mɛ ni ala ye sababu bila ka ban i bɛ sababu de minɛ k'i jɔ ala bɛ sɔrɔ k'i dɛmɛ mɛ n'i y'olu bila k'i sigi ala ka dɛmɛ n'a ka kɔlɔsili bɛ yen sa mɛ a bɛ komi e yɛrɛ mago ma y'i yɛrɛ la a y'aw denw kɔlɔsi den caman kɛra gulɔminɛ a somɔgɔw kamana gana k'a sɔrɔ wulicogo kun t'o ye dɛ k'u ba ekɔliw ma pewu ka tugu diɲɛ kɔ kuntanko ni dɔrɔkuta ni manamanakow la n'u seri denw na u seri la e bɛ baara k'a kɛ ka fɛn ɲini minnu ye o y'olu de ye n'u y'olu tiɲɛ k'u bila k'u kɛ dangadenw ye k'u kɛ musomanw yɛrɛ ti sɔn furu ma olu kɔni b'e ka so ye denw bɛ wolo cogo min a bɛ wolo ten a laban o laban dusukasi b'e yɛrɛ fa wali i ka du bila ka taa san'i ka boli wari nɔfɛ karanga kori fɔlɔ i n'i ka denbaya da la i k'i harijɛgɛ dilan waati bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ kun na anw ka juguya sera yɔrɔ min ma bi a kɛra ɲɔgɔn kɛnɛ ɲimi de ye i ni maa dɔ ma deli ka ɲɔgɔn ye depuis ala k'aw da mɛ i kibaru ɲuman min bɛ fɔ a ye dɔrɔn o bɛ wuli ka jɔ e kama ni fɛn ninnu ni mɔgɔw ma mago b'o la i b'o sɔrɔ cogo bɛɛ la ala k'an bɛn sababa ma sɔlu ala rasul